Renouveau télé la jabagaw aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maaw ma sɔgɔlen no aw na ni wagati kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko ni ye kunnafoni dayɛlɛtɔla ye aw ye. Renouveau matin ni oye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye ni y'a kɛnɛ sigilen ye aw ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na wasegi bɛ tila ka kɛ jɛmukan in kan aw ye su kɔrɔbalen wagatiw la nka maaw ka wagatiw cogoya tɛ kelen ye sisan bi dɔw sɔrɔ sufɛla la sisan yɛrɛ bɛ dɔw sɔrɔ wuladafɛla la o hukumu kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye. Solika wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔ la aw ka telew bɛ renouveau la aw tun bɛ ka renouveau matin makɔnɔ ko ni kɛnɛ dayɛlɛtɔla ye aw ye kɛnɛ min kɔnɔna na kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw ka tile journée kɔnɔna na aw ka o kunnasiri o bɛ ban pewu o la maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnɔnaw la an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma maa minnu fana sɔgɔlen no anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page sanfɛ an ka foli bɛ aw ye ɔ tilegan fɛ minnu fana bɛ sɔgɔ anw na YouTube sanfɛla la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin sanga kɔnɔna na bi ye alamisa ye novembre kalo tile 25 san 2021 bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sabula anw tɛgɛkɔrɔla falen no kunnafoni kologirin dama de la k'a lase aw ma sɔɔni sɔɔni an bɛna don kunnafoniyaw kɔnɔna na anw ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ olu ye u fana bɛ soli ka wuli sabati don o don min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la studio bamidaw kɔnɔna na aw maa fila bɛ yan fɔlɔ yani ani Isa Kaba ka ɲɔgɔn la sɔrɔ Amadou El Konare ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ bamankɛ foronta in kuma balana beton ka fɔ kuma balana beton somɔgɔw bɛ di alhamdulillah baasi t'i la baasi foyi tɛ na an bɛ ala fo ka ala barikada ma se k'a dɔn hali n'i y'a sɔrɔ jamanadenw sama-samali fanga bonyalen refondation ko la kuma an n'an fanga fara jamana faamaw ta kan min ye bɔda ɲuman ye waasa o ka se ka sɔrɔ jamana ye ka wele bila bɛɛ ma kɔrɔ ni tile bi waasa malidenw k'a lajɛ mun ka ɲi jamana ma bɛɛ k'o lajɛ an ka don da fɛ a kana kɛ maa kelen hamina ye siga t'a la minnu kun b'a la minnu kun t'a la bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ cogo ɲuman na hɛrɛ bɛ jumɛn na an b'o lajɛ a kana kɛ min ma dɔɔnin sɔrɔ k'a bila ko ka n'o dun k'a fɔ ye a ma nɔgɔ n'a kɛra ten a bɛ gɛlɛya an bɛ ka don wagati yɛlɛma kɔnɔna na an bɛ ka don fonɛnɛ na solika wuli projet ka b'o a ma nɔgɔ a fɔra ko ni nɛnɛ donna k'an k'an yɛrɛ protéger parce que fiɲɛ sumalenw bɛ ci donc bana modèle dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ caya nɛnɛ fɛ de n'i janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi. bɛɛ y'a ka sisan tulu fɛnw de n'o tɛ bama n'an bɛ si tulu mun hali n'i ye débardeur o t'i ka kuma dɔn ni nɛnɛ bɔra anw bɛɛ lajɛlen bɛ mun si tulu de la o de conseiller Amadou sɔni i ni kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o la bi jɛmukan kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw bɛ natali kɛ minnu kan anw ka bakurubaw olu filɛ bi alamisa sɔgɔma nin bɛ a tile damadamani bɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya o dugu jɛlen don an ka jamana premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni parti politique dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw kan ni o bɛ association ko fɔ o la ko gɛlɛya jumɛn de bɛ Choguel ni politique maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kun ye jumɛn ye u ma ɲɔgɔn faamuya jumɛn de la aw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo ale bɛna a da don o la ko yalima gɛlɛya kura fɛnɛ dugu jɛlen don M5 RFP kulu kɔnɔna na wa aw ni Amara Bacili bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka bɔ M5 kɔnɔna na ale bɛna o kunnafoniyaw ka olu di an ma Ami Baba Sise fɛn bɛ tali kɛ radio Sahel la o maa ɲɛma don ani ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ni wagati labanw kɔnɔna na furugufurugu o cayalen don Tombouctou marabolo kɔnɔna la maaw dusukun tɔɔrɔlen don o la ko situation ye jumɛn ye Tombouctoukaw fɛ yen nɔ Ami Baba Sise ale bɛna o kunnafoniyaw ka olu di an ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛw la sɔɔni sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ Amadou El Konare donc kibaru bɛ ale bolokɔrɔ ka ban sɔɔni sɔɔni a bɛ don kunnafoniyaw olu kɔnɔna na anw ka don fɔli duman bi sɔgɔmada in na o bɛ Ayira Arbi bolo ala ma hinɛna ala Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila sɔgɔmada in na a ma sɔn fɛn min ma bi alamisa donya in na o bɛ lase kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma anw ka bi kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ cancer du col la docteur bɛna o kunnafoniyaw di kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka fara kunnafoni di gafew kan minnu bɔra bi alamisa olu ɲɛfura fɔlɔ ye laseli minnu mana o bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye
Wakati ale bolo da jogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka fiɲɛ fanga kɔni o tɛ bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo fo ka taa se camancɛ marabolo ma ko gɔngɔnbilo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la o la ko ni ye tilegan in na température kumabaw ta ka dan kunun ta ma ko bi ta jigin no kosɛbɛ ka tɛmɛ kunun ta kan o la tilegan in na Kayikaw olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 39 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 36 la funteni degré 35 o bɛ na kɛ Sikaso bi tilegan in na Segukaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Mopti olu ta bi jɔ degré 38 na Tombouctou olu ta bɛ kɛ 37 ye Gawokaw ta bɛ yɛlɛn ka taa 38 na Kidal olu ta bɛ jigin ka na degré 35 la Menaka marabolo kɔnɔna na bi tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 37 ye Tawurinikaw olu ta bɛ jigin ka na 33 la Buguni olu ta bɛ kɛ 35 ye Kucalakaw olu ta bɛ kɛ degré 36 ye fo ka taa se Kitama fɛn bɛ tali kɛ Ɲorokaw la ani Nara bi tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 37 ye Douanzan ani San ka taa se Baɲangara ma olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degré 38 ye bi tilegan in na Joyilakaw olu ta bi jɔ degré 36 la Bamako district kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitini bɛ tigɛ kaba la fonɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnko nasira fɛ ko gɛlɛya fitinin bɛna don yɔrɔjan filɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la tilegan in na température kumaba Bamako district kɔnɔ o bɛ kɛ degré 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 35 ye tile bɛ nana bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 2 ye wagati boloda cogo filɛ bi sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw ka se k'aw ta n'aw bila dɔn ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye Sanga 25 o bɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ Amadu ne sira b'i bolo ne bɛ yɛlɛ mun na fosi o kuma ko dɔ de bɛ yen wa tabarikala sanga ye 26 sɔrɔ anw manturu ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la nin waati na waati kelen bɛ 6h ni gɛrɛ na Kati Falajɛ min ye lakɔli karamɔgɔw bɛ Antoine ka bɔ Bumundo la an b'u bɛɛ fo bi sɔgɔmada in na ko mairie maaw ni sɔgɔma an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye Segu Jalo n'a ka jamakulu Gilbert monsieur le maire bɛ k'u ni ce nin bɛɛ b'an lajɛ togodaw la u b'an lamɛn fana a y'aw bisimila bi kibaruya ji tɛ jɛnya bakuruba ye saba wɔ ka se 4 ma misɛnlen dɔw bɛ bila u cɛ ma fɔlɔ bɛ tali kɛ i k'a dɔn Bakaricogola ale ka kiri ka bi kunasini an b'a ko kan ka kibaruyaw mana k'a dɔn k'a fɔ min ye u ye jɔ ko fɔlɔ kɛ kiri tigilamaw ɲɛfɛ Bakaricogola n'a jɛɲɔgɔn ma 11 minnu na i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw ɲɛ minɛlen tun don maa minnu fɛ ni sɛnɛkɛla caman tulora k'a fɔ k'u bɛ ka sɛnɛkɛlaw ka nafolo dun k'a kɛ usanbayikɛlaw ye olu maaw bɛɛ lajɛlen bɛ a la o kuma min ye u ye jɔ ko fɔlɔ kɛ kiri ɲɛfɛ hali ni y'a sɔrɔ maa bɛɛ ma lamɛn fɔlɔ baara ninnu bɔr'u jɔ a kɔrɔ kununtu ka bila min ye i k'a dɔn bi alamisa ale kan o kuma tɔ bɛ maana bi tile kɔnɔ tiɲɛ dɔw nafa kɛnɛ kan ni ala sɔnna sini renouveau bɛna o don kibaruw lase an bɛna kuma o kan sisan dani nɔ fana i k'a dɔn kiri ni wɔyɔ min tun bɛ sɔgɔnafinkaw fɛ yen an ye kibaruyaw sɔrɔ sisan ye sigidala ɲɛmaw ni maires fɛ k'a fɔ funɛngɛni min bunɛna ni la ni a kun jalaki bolo kɔni u y'a sɛbɛkɔrɔsi polisiw ni lakanabaa minnu tun bɛ ko a fure sera ka di somaw ma bi min ye suturaliw ye o bɛna kɛ sini juma a bɛ kɛ sɔgɔnafinkaw fɛ yen mun bɛ ko in jukɔrɔ kibaruya la an bɛna kuma o fana kan sisan dani nɔ don kibaru kɔnɔ polisiw yɛrɛ fana n ka lapisa jɛkulu synergie maaw b'a fɛ k'u k'a kɔrɔta kunungo u ye laseli dɔw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛna olu lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan bankiw ka grève bɛ senna hali bi ni a ka bi gɛlɛya jumɛn bɛ a kɔrɔ kunungo an ka cɛdenw ye wuli ka jɔ kɛ o kɔnɔ an bɛna o fana jira aw la sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na Azizi ko Guamɛ da bɛna don o fana na a caman cɛ ka fili yɛrɛ t'a ba sabula kibaruya kɛlen don Ɲamana Kulubali musoninw ye bi an ka don kibaru kɔnɔ sɔɔni ninnu bɛna walawala a y'aw bisimila
K'aw fo k'aw koɲuman dɔn yan ne Renouveau soba ye a n'a ka nɔ ka radio minnu bɛ sɔn an na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an nisɔndiyalen bɛ aw lasɔrɔ bi ko kura walasa ka Mali kɔnɔna n'a kɔkanna kibaruyaw mana aw ye an y'a fɔ ten a bɛ waati jan bɔ Renouveau ye i da don a la kosɛbɛ sɔgɔnafinkaw olu fɛ yen ninɔ min bɛ tali kɛ dugukolo ko matarafaba maa dɔ ani dugukolo kanubaa dɔ n'o ye magobatigi dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye yaralakaw ka denbaya ye jalakiba bolokɔni sira olu la sɔgɔnafin dugutigi n'a dugudenw ni commune 3 maire ma caman fɛ k'a yira k'a fɔ sentigila ni bɔsintigila musaka bɛn kun min ka di ɲɛ maa kɛ hali sɛ ti wuli ka bɔ a fa kan o baara kun jateminɛ na olu ka fɔla min ye sɔgɔnafin i k'a dɔn awa kuluba kɔfɛ centre émetteur kati sira la k'aw ladɔnniya k'a fɔ u kɔni taara polisiw ni gardiw maa 500 n'a kunkanfɛ olu to yen nɔ ka se ka yɔrɔ nin na kori jakusa bilen na sufɛ ani sɔgɔma jonaw fɛ dugumaw y'u kantigɛ da yira minnu na ko ti jɛna ye sabula ko sariya bɛɛ lajɛlen b'u bolo mun b'a yira k'a fɔ yɔrɔ nin bɛ sɔgɔnafin ka bolo kan o kɔni samasamali kama i k'a dɔn 8e arrondissement polisiso mun bɛ kuluba ka taa se polisi wɛrɛw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma cɛdenw taara to yɔrɔ in na ka kalo 1 ni kɔ jalen fifa ka kuran mana sufɛ ka yɔrɔ nin jagoya la kori a ma se ka bɛn sɔgɔnafin n'o ye Mingo dugudinakaw ye cogo si la o kama u bɔra ka taa yɔrɔ ninnu jakusa ci o y'a sɔrɔ u ye kangarida caman kɛ nka ɲima kalama don ɲin na jamana faama dɔw fɛ ka bɛn ni a ye o kama dugudenw yɛrɛ ni dugutigi bulila sa ka taa yɔrɔ ciliko la o kama lajaba sugu bɛɛ lajɛlen dara dugumaw kan minnu na u ka funɛngɛni dɔ tununa min ye denmisɛnnin ladiri ye u ka fɔla ale su taara ye yɔrɔ nin kɔfɛ u ye jalaki bi finitigilakaw kan k'olu kɔni de y'a bonɛ ani la dugumaw ka fɔla min kɔni na ko samasamali bɛnna hali bi autopsie ma se ka kɛ nka ko su kɔni dira sɔgɔnafinkaw ma k'u bɛna suturali kɛ i k'a dɔn sini nka ko in guwanna fɔ ministre min yɛrɛ ɲɛsinin lakana ko ma n'o ye kɔnɔna lakana ko ye sécurité intérieure ale ko ale tun t'a kalama cogo si la k'a fɔ ko nin kɛwale in bɛ sɔgɔnafin fɔ ka polisiw cɛ ka taa to ye min ye polisiw fana ka ɲɛmaaba yɛrɛ ko a t'a kalama sɔgɔnafinkaw kɔni ye jalaki bolokɔni si 8e arrondissement ma ɲɛmaw ka taa se BR n'o ye min ye k'a dɔn awa chef de brigade régionale polisiw to a la i k'a dɔn awa Bamako ya ko in bɛ danga jumɛn na ɲininiw bɛ senna ni wulikajɔ minnu sɔrɔla ko la Renouveau n'o de aw ma ladiriya kɔnɔ nka funɛngɛni min bɛ sutura sini an bɛ dugawu kɛ badabada dali ka nɔgɔya ka tila ka wele kuraya jamana faamaw ma u ka dugukolo ko in ta labɛn n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi balawu min bɛ dugukolo ko la a ka jugu ni jihadisiko ye jamana kɔnɔ o kuma u k'a dɔn jamana yɛrɛ tɛna se ka sariyaw bɔ ka tila ka dɛsɛ ka dugukolo ko dalabɛn an ka jamana kɔnɔ jango ministeriso dɔ sigilen don a kama wa bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ a la marabolo ani k'a dɔn an ka yɔrɔ mankanniw na u k'a ko jateminɛ kosɛbɛ n'o tɛ maaw furukulen don kosɛbɛ jango bɔsin tigila ni sentanya min bɛ a ko o kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ tentɔ min ye hakilina kuraw taara Bakari Togola ale ka wari dungo kuma min wulila n'a ye waati damadɔ fifa kaso la a kɛrɛfɛ maa caman tun bɛ minnu cɔ a bɛ sɛbɛn nin nɔ kabi waati jan nka dibiteya birifini tun bɛ maa caman kan o kɔni kun kɛlen don suturaba ye olu ye kabi wasabilen cira bɛɛ lajɛlen kɔni funtɛnina wɔsiliw kɛra kosɛbɛ ko gɛlɛyara nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye sabula min ye Mahamadu Kasoge kiri ministri ale y'a kanu cɛ furancɛrɔ faga maaw ka danganaya kɔnɔ ka se ka kiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dayɛlɛ n'o bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ maa o maa bɛ yen k'i ye jamana ka nafolo dɔn a ka ja i kaarɔ o kɔni kɛra jigiyaba ye malidenw ye n'a sera ka laban a kɛcogo la a kana kɛ kumaba fɔ ye ten k'a kuncɛ i k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma quai de poisson baaraw kɔni dayɛlɛla ka ban min bɛ tali kɛ Bakari Togola yɛrɛ jɔra kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ a ye ɲɛfɔli kunfɔlɔ minnu kɛ o ye k'a fɔ ko a kɛrɛfɛmaa 3 bɛ yen minnu y'a ka waribontigiw ni danama dɔw ye k'olu kɔni ye janfaba kɛ ale la k'ale ka bolonɔbilaw ladege n'o ye falsification de signature a y'o kuma kunfɔlɔw fɔ jalaki a y'o bolokɔni si dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fana n'a ka kumaw kɔnɔ nka kiiri tigilamaw kɔni bɛ jateminɛ la ko in ka sɛnsɛn ka se ka bɔ jɔn ye mun dun jɔn ye k'a dɔn mun kɛ a ka maa tɔw la min ye Seydou Kulubali ka se Sulemani Keita honorable Chase Kulubali ani k'a dɔn maa caman wɛrɛw bɛ yen u bɛ taa maa 11 na minnu kɔni bɛ bɔgɔ jɛnɛ ka bolo kan nin waati in na o kuma min ye bi ye kiiri sosorola kunu bi i k'a dɔn baaraw bɛna dayɛlɛ kura ye Renouveau ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Usumani Sagara ale bi y'a kɛnɛ kan fɛn o fɛn mana bɔ a kiiriko la an b'a di maaw ma ladiriya kɔnɔ an y'a fɔ an tɛ maa si juguya la jamana in kɔnɔ ka fɛn o fɛn ye foroba nafolo dunni ye ni kelen y'a dun a foroba kuma a ye kelen na o kuma fana kɛ min ma bɔ a ko la Renouveau bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a kibaruya di maaw ma
ladriya kono nga mi metalike an meta ɲɛfɛ u ka avocat ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an min'o lamɛn ka yana an ka so ma bangi maaw bɛ baarabila la an y'a kuma fɔ tentɔ baarabila min ye tile 3 ye min yɛrɛ kɔni kɛlen don ka jamana ka nafolo ko combo caman ka degunɛba yɛrɛ lase saratalaw ma sabula kalosa laban ninnu na sara kɛli baaraw gɛlɛyalen ma caman ma suru an ye munumunu kɛ bangi caman na minnu kɔni na jama kɛlen don ka aranjo guichet automatique nɔfɛ n'o ye kartini bi wari labɔ yɔrɔ min na o kɔni dekun bonyalen don kosɛbɛ bi kunun kɛra cogo di Umaru Koyita ale yala kɛ dugu kɔnɔ an ka lajɛ an ye sɔrɔ alisa banki ɲɛmɔgɔ ani ka taa se lafasalitɔ min bɛ ni a bɛ fɔ sinabɛ fuma olu ni ɲɔgɔn cɛ tile 2 baarabila tɛmɛnen kɔfɛ sigifɔ laban minnu kɔni tɛmɛna bɛnkan kelen ma sɔrɔ o kɛnɛw kan ni grève kura min daminɛnen filɛ banki baarakɛlaw fɛ a kɔni dekun bɛ clientw kan gɛlɛya min b'an kan an tɛ se ka wari sɔrɔ pour que k'an ka dépense misɛnninw kɛ so ne b'a ɲini banque mɔgɔw ni gouvernement fɛ u ka fɔ ka bɛn kɛ parce que an ka jamana ye fɔ ka bɛn jamana de ye ni fɔ ka bɛn tɛ a tɛ ɲɛnabɔ. Banque bɛ se ka grève kɛ d'accord tous les employés ont droit à la grève ça c'est une réalité mais qu'est-ce qui se passe il y a mes banques clients de dongoye et puis hali n'u ma ɲɛ grève kɛ o ka to ka permanence kɛ quoi. Ça c'est très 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 important. Sinon moi je ne peux pas accepter que ne wari b'e bolo ko wari ma ko jɔra ne la ko n ka affaire tiɲɛna n'i y'a mɛn i bɛ wari sɔrɔ n k'i bɛ affaire de kɛ ou bien n'i ma wari sɔrɔ ka t'i ka affaire kɛ dun c'est un gâchis. Est-ce que banque bɛ se k'o responsabilité accomplir a bɛ se k'o datugu wa. banki minnu kɔni bɛ yen ni olu ma taa grève la baara bɛ ka kɛ yen nɔ a ɲɛma o hukumu kɔnɔna na sa fɛn min kɔni baarakɛlaw ye olu ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka wuli k'u jɔ nin ko la. Minnu ka régularisation bɛ pour les salariés ala ka tiɲɛ na par rapport au privé minnu bɛ mɔgɔw ta les trucs entreprise privée mɔgɔw bɛ mɔgɔw bila banque la n'a fɔra ko olu bɛ ka dɔ ninnu joli min et puis jusqu'à présent contrat dɔw bɛ yen dɔw fɔ k'i fait 5 ans contrat t'u bolo ça passe pas. bon banque baarakɛla ninnu an ka wari de maralen b'u bolo olu man ka taa grève la n'olu taara grève la dɔrɔn an bɛ bila panne na donc o dun cɛ man ɲi bon ne kɔni ka laɲini ye min ye u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na banque kana taa grève la. an bɛ hakilajigi kɛ k'a fɔ nin jɛkulu in kɔni ka laɲini ka se ka dɔ fara dugumasaraw kan ni an ko olu ma employé de l'ordre ni 15% ye ani ka taa se maa minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma intérimaires ani prestataires ka olu ka cogoyaw lajɛ. tabarikala nin kɔni ye kunun ye kibaruyaw bɔra ka bi su jafalen kɔfɛ ko ɲɔgɔnye mun tun bɛ senna n'a kuncɛra su araba kojo waati min na kɔlɔn kɔnɔ ji t'a yɛrɛ la ma ko bɛn kɛra fɔlen na banki baaralaw n'o ye syndicat ninnu sinabɛ fa n'u ka maa ɲɛmɔw ye o kama an ye batakiw kɔni sɔrɔ ka bɔ u ka banki cakɛla maa caman yɔrɔ ka fara lapasajɛkulu n'an yɛrɛ ka kunnafonidila sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw yɔrɔ la k'a fɔ ko u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛnna fɔli dɔw la k'o kama ko banki kɔni ka grève sonsoronna ko sɔgɔmada in na bankiw na dayɛlɛ o b'a yira ko maaw n'u nɔngɔ gɔnɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma joona in na sanga ye 36 sɔrɔ Seku Fɔnba ani a denkɛ Fɔnba olu bɛ Eco banki la lakɔli karamɔgɔ kɔrɔw don fana k'u ni sɔgɔma bi ko kɛlɛ banna sabula ko grève wulili fɔlɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Aziz ni o ye cour d'assises ye n k'a fɔ tentɔ o ye i k'a dɔn kiiribulon min dayɛlɛ la ni n ye da maga la sisan ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw kɔni maa mun tun b'u ɲɛ n'u kɔni ye u bolo bila jamana ka nafolo bala lɔ ni sɔmi kɛlen don sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ sefa wari miliyari 9 ni kɔ ka se miliyɔn caman ma bɛɛ ye i ka dunda dun i ka yɔrɔ la o kɔni jalaki bilen don u kan a kiiri dayɛlɛlen don min bɛ ka sɛnsɛn kosɛbɛ min ma na kuma lɛrɛ 3 lɛrɛ 4 bɛɛ bɛ k'a dɔn k'a bɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni sigilen u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli caman kɛ ko in kan nka procès bɔra jɔ a kɔrɔ kunu ka bila bi kan baaraw bɛ dayɛlɛ mun nana ni o ye mun bɛ ko ninnu yɛrɛ jɛ an ye kuma di avocat dɔ bɛ a kɛnɛ kanan na min yɛrɛ bɛ lapisali la ko in kɔnɔna la n'o ye maître Cheikh Sidi Bekayi Mankara ale ye ɲɛfɔli kɛ Usumani Sankara ye an k'a lamɛn. Le dossier renvoyé là par la cour parce que on y a la cour de boulot. Vous comprenez? On dit que la cour est sur le canal. Cour présidente à la conseil de boulot. On est associé. On a déjà dit que c'est un papier d'obé, on va classer Kaya.
ou bien vous avez nous la follow. Donc on va apprécier. Avocat, on est obligé de se soumettre à Wadivereno. Ni pour les mines décider qu'à tout bon. À faire que dossier de la racine, point bar. Avocat tout au balai, programme tout au balai. Fanga cours de boulot. Il y a madame boulot de boulot. On est yamaya de nous. Qu'on fait barater. On y a qu'un gars pour le cas. Fanga kuma laban me cours de boulot. Peut-être il y a des cimetières où il y a au fana bɛ se ka kɛ ou bien o tɛ se ka kɛ cour de kɔnɔbɛ yan. Le président de la cour et ses conseillers on dit que la cour est supérieure fanga bolo de bolo n'olu ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye n'i ma jɛn n'o i bɛ se ka taa fan wɛrɛ mais k'a tɛ renvoyer bi o se tɛ mɔgɔ ye o se tɛ avocat ye o se tɛ procureur ye. Tabarikala min ye ka dɔ sɔrɔna do ba dɔ ka kuma ye nin ye kunungo baaraw sunsuruna ko a bilala bi kan o kuma kiri bɛna dayɛlɛ kura ye bi kuna sini an y'a fɔ ten nɛgɛ kaɲa 14 sanga fila cɔyi 14h02 Bakari Togola jɔra kiiritigilamaw ɲɛfɛ a ye ɲɛfɔli caman kɛ minnu kɔni na ko nin fɛn o fɛn bɛ ka da ale la nafolo dungo la ko tɛ foyi dɔɔnin no ma fɛn nu arɔ ko kɔni u bɛ ka kɛlɛmaliya kɛ ka mala ɲɛnamini dala a y'o kuma kunfɔlɔw kɔni fɔ nka dalilu de ye kiri ɲɛfɛ min ye kiiritigilabaaw dalu jɔnjɔnw mana di olu bɛ baara kɛ o kan jaabi mun mana bɔ a ko la u bɛ dɔn an y'a fɔ ko ninnu kɔnɔna la Bagineda maire ale n'a kɛrɛfɛma fila olu kɔni ka jaabi bɔra kaba olu datugura sa nuru kaso ŋɛŋɛŋɛ ko olu na o kɛ kaba baaraw kɔni bɛ sen na n'an bɛ ka tɔ ninnu fana kɔnɔ min ma bɔ o ko la sanga bɛ ɲini ka 40 sɔrɔ an bɛ taa teliya la min bɛ tali kɛ Assise nationale de refondation an bɛna o kibaruya salo aw ye o fana bɔra a jɔ a kɔrɔ n'o ye Sogɛli ko jamana ka lakuraya baaraw kɔni bɔra jɔ a kɔrɔ jamanaden caman kɛlen don k'u ka hakilinaw di ko bɛ cogo di a kun kan ka daminɛ ntɛnɛn dɔ a ma se ka kɛ Awa Sanogo ale bɛ ɲɛfɔli dɔ k'an ye teliya la. Olu min sigilen don ka ɲɛsin sigi k'a fɔ ba min bɛna kɛ o labɛnni ma olu kɔni y'a yira u ka ɲɛfɔli sɛbɛn dɔ senfɛ ko o baaraw bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ ko laɲini de maa caman bɛ se k'a sen don ni ko in na cogoya min na waati foyi ma fɔ fɔlɔ ni baara in daminɛni na nka an filɛ nin ye waati min na i n'a fɔ sisan maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna na ye nin ko in na ka sababuya kɛ a labɛnni musakaw ale ni lajɛ wɛrɛ minnu kun kɛra san tɛmɛnenw na ka kɛ ni ko in masuruna maa dɔw ka fɔli ye olu y'a yira k'a fɔ ko président yɛrɛ labɛnnen don ka ko caman kɛ walasa maa caman sen bɛ se ka don ni ko in na cogoya min na ani parti politique dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen na ni o de ye ka kalata dɔgɔdali k'o bɔ ni lajɛ in hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ labɛnnen don fana ka se ka ni lajɛ in tɔgɔ ani a kɛcogoya bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni baasi wɛrɛ foyi ma kɛ sini alamisa ani politiki tɔnw kan ka ɲɔgɔn ye walasa ka se ka kuma ni lajɛba in kun kan. Tabarikala Asimi o de fɔra ko ani politiki tɔnw bɛ ɲɔgɔn ye bi sabula ko sele yɔrɔ dɔrɔn maa caman y'a yira Asimi yɛrɛ la ko sigi goyale Sogɛli ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ka ɲɔgɔn faamu ko kuma gɛlɛnw ni maaw tɛngɛlɛmali dɔw yɛrɛ ko Sogɛli yɛrɛ b'a la ka maa caman yɛrɛ de jate minnu ale ka jatela ni ale tɛ ko tɔw ka hakilinaw man ɲi o kuma ko Asimi transition ma caman ko u b'a kɔ k'a caman dalen don Asimi yɛrɛ la o kuma ko ale yɛrɛ ka segin ka na a ka wara ta kunkolo ma n'o tɛ ko ni ko tora ta Sogɛli ni maa tɔw tɛ n ka burusuɛ tile kelen na o kuma o kɛlen don gɛlɛya ye Asimi ni politikimɔgɔw ma ɲɔgɔn ye ni min bɔra o ko la o kibaruya renouveau bɛ wuli ka jɔ a kɛnɛ kan k'a di sanga kɛra 41 cɔyi gendarmerie direction ba kɔnɔ colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite k'a fɔ ministre ye ko ni a ma jala ne ma min bɛ colonel major y'a ɲɛ ko dimi dɔɔni mɛ n ka don sa sabula fulaw ma colonel major y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ an tɔw m'o sɔrɔ a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ Fanta Tumota an b'a bila yan fɔlɔ ma si ka maa ma i kana se ma o ta ko la basi an bɛ taa ɲɛfɛ n'Ala sɔnna ne tɛ s'i ma an b'a lajɛ ni fulakɛ bɛ da la Suri Ibrahim Diallo ale ka se ka anw ladɔnniya sɔgɔmada in n'a tan ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna na Bamako sira kanaw la Sira Kamara anw ka nɛgɛ karafetigi don a lajɛ ni Suri ka labɛnw sabatira a ka se k'an ladɔnniya